يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وآل محمد مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بدين تبشر في الله جباو بيه جمعي بيه دومباي ما دلالة في جمعي ربارك كما على كيشي أناك هنا أناك نما أناك بركة على كو ديننا وما كأنك بتو بلا جلين جابي أنك بيجمع كتبا كناك أمبي أسي دميلا معمر كذافي نوي كذافي أيه مصر بلبل منجو أمو جمعة مصر باين ده كنبي anga imam ba bina kutuba mkanye no ya Hamza Maigaye angaje anganya madawo fe inshallah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu anna alhamdulillahi rabbil alamin tanini barka dali ni foli kotiga baliko ya Allah subhanahu wa ta'ala tay ambe ala foka ala wali nyuman don dante ala min kan nyuma yawla ambe ala foka ala wali nyuman don dante ala min ka barka na ka nema tigi yawla ambe ala foka ala wali nyuman don ala min nyana awma nyeli chamana ani belebele chama ala min kanye o belebele dole mi ayandan kanke ala kira sallallahu alaihi wasallam mantonye kanke manton la son heramai ka masoro ala kira de kira wala son heramai kira wala fi samantido ola aka manton fana yo bonye soro ala ro o fana kira manton la fi samantie o kira manton la belebele o kira manton la nyama ya ala ro ni ala kira ka fi samantia na ka horma na ka barkai ambe ala fono ya ala mi yawdo an garjegala kana soro amaka nga chesriya amaka nga wulika joye amaka hala nga lanyiniye ma ala de an kanuna ko dama ambe ala foka ala barka da ka ala wala nyumando ka ambe ala foka ala wala nyumando Allah subhanahu wa ta'ala mi ya lanyina nga bo juma temelona kana bi juma soro here ni lafiya kono kana soro anga jamana be kata hakili sigi sirafe abe kata basigi sirafe samia fana be kata tabulo mima amba jiga ka fa famia be ka do ala doni ambe ala fono don yeli kanyina Allah subhanahu wa ta'ala fe hali sa juma chaman ba de bolo ako donene au garjegala ni samia bela jere garjegala kana soro an jurumbu kafarilelo kana soro anga bato kechiko nyelelo kana soro ala kelebantia o sabatilelo anga keta na nga fotola kana soro ala bato ko nyuma ani ala korosi ko nyuma o de banga lahala na nga lamaga bela jelena amanyin ala fala mo kera ambe jebi juma domba ina na fola dala make chugum ka nga islamia na nga limania na nga ihsanu makamu ka kuraya ala e ka sheria ka fo mashite mi machiye mini batoli yere ka kan chiye na mi ala mankutia be dafale do ala kale de ala chiye fa ala subhanahu wa ta'ala kelempeu sanganya on taala je on taala de me batala ko in bela jere farla de ka sekono wa on bela jere yaka damfonde anyaka jonde anunjuru minaba wa Allah subhanahu wa ta'ala de anga ko jalati ga ba wa Allah subhanahu wa ta'ala de hera min bankan de gumi bankan no ga minu bankan la jarabilu min bankan in bela jere mi fara Allah subhanahu wa ta'ala de da ambe anyin ala fa ala kan son limana dafalena anga sega limana ala ka la jarabilu koro ka sabalu koro
wa an bɛ ala deli ala ka barika dali ala k'o nɔgɔya an ye an ka se ka ala fo k'a barikada a ka ɲumanw n'a ka hɛrɛw kan a n'a ye samancia min k'an ye ani danfɛn tɔw ye an bɛ tila k'an ka seedeya kuraya tuguni n'o ye seedeya jɔsen filanan ye k'a dɔn k'a fɔ an kuntigi muhamadu sallallahu alaihi wa sallam ala ka danfɛnw lasɔn hɛrɛman don ala ka kiraw n'a ka nabi ɲumanw la laban fana don kira wɛrɛ t'a kɔ wa nabi ɲuman t'a kɔ ne ye mɔgɔ o mɔgɔ ne ko ko kira wɛrɛ bɛ yen wala kelen nabi ɲuman wɛrɛ bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ i bɔra silamɛya la i kafiriyara ni kuranɛ nasi i kafira ni ala kira ka hadisa kolokɛw ye i kafira ni ijmaw ye n'o ye silamɛ dɔnnibaga bɛɛ ka bɛnkan ye k'a fɔ ala kira muhamadu de ye kira laban ye wa nabi ɲuman laban don a nana cikan bɛɛ lajɛlen dafalen ye k'o d'a ma o de y'a to a ka cikan laban na ala k'a ma alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam diina a ko bi donba in na ne ye diina in y'a kamali k'a d'aw ma n y'a dafalen d'aw ma a ko nɛɛma min tun bɛ ne ala bolo ka d'aw ma n'o de dira depuis an fa adama tile fo ka di kira tɔw ma dɔɔni dɔɔni ala ko n y'o bɛɛ lajɛlen timɛ de k'o d'aw ma bi a ko ne ala subhanahu wa ta'ala raditu lakum al-islam diinan ay ikhtartu lakum al-islam diinan an ye silamɛya diina ne de y'o suganti aw ye k'aw kɛ silamɛ ye o ye ne ala ka choix de ye ka d'aw ma n'o de ye choix min ka ɲi ni choix bɛɛ lajɛlen ye ala y'o de d'a ma n'o ye silamɛya diina ye a y'o d'a ma kiraba min ka sira fɛ n'o ye an kuntigi muhamadu sallallahu alaihi wa sallam an bɛ foli ni waleɲuman dɔ ni barikada k'a ye k'a ɲini ala fɛ seliw la duumile kisiw la sabatilen sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ka se hakɛ ma hakɛ min ka di ala yɛrɛ subhanahu wa ta'ala ka se hakɛ ma ala kira ni hakɛ min ka kan o bɛ ala de bolo a y'a ɲini ala fɛ ala k'o di an kuntigi muhamadu sanga ni waati bɛɛ lajɛlen a n'a sodunkɛ sanumanw a n'a ka sahaba kandalen ɲumanw ani limaniya jɔn fɛn o fɛn tuguru ka sira kɔ ni limaniya ye ni silamɛya matarafa ko ɲuman ye ni ala kira kanu ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'o sabati ni na aw bɛɛ lajɛlen ye olu ye sutura min sɔrɔ ka bonya ni wasa min sɔrɔ ka labanko ɲuman min sɔrɔ an bɛ jigiya min t'aw ye k'a fɔ bɛ ala ka hinɛ kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya ne na aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye ya rabi ala k'an si kuntalaw jɛɲɛ ala ka labanko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma an balima o kɔfɛ min ka gɛlɛn n'o bɛɛ lajɛlen ye o de y'a ye ne ni aw ala b'an wele ka taa min ma sanga ni waati bɛɛ lajɛlen kuranɛ kɔnɔ n'o de y'a ye k'an ka siran ala ye an ka siran ala ye o bɛ dulon fɛn caman na a fɔlɔfɔlɔ ye min a bɛ dulon ala dɔn na f'i ka ala ɲini de k'a dɔn n'i y'a dɔn i b'a dɔn sira jumɛn fɛ i b'a dɔn kira muhamadu sallallahu alaihi wa sallam ka cikan lase cogo fɛ k'a dɔn k'a fɔ ala bɛ yen wa ala ye kelen de ye ale de ye daminɛ ye daminɛ min daminɛ t'a la ale de ye laban min laban t'a la fana ale ala subhanahu wa ta'ala ko bɛɛ b'ale de ka sago n'a ka maîtrise kɔnɔ i ka ala dɔn ni se dafalen ye ni bonya dafalen ye ni yanga dafalen ye k'a dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn n'o ye dafaliya ye o bɛɛ ye ale ala ba in ka mankutu ye ni fɛn o fɛn n'o ye fiɲɛ ye n'o ye nagasi ye ala saniyalen don ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma wa ale ye kelen pewu de ye a yɛrɛ la ko in bɛɛ lajɛlen jalatigɛbaa ye ala subhanahu wa ta'ala de ye n'i y'o ala in dɔn k'i nunjiri don ala in ma ka ala in bato ka siran ala ye wa ala ɲɛ siran in bɛ mun ɲini fɛ a bɛ ala kɔrɔsi de ɲini fɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen gundo ni bange bɛɛ lajɛlen na i ka tilen ala ye ka tilen ala kira ka taabolo kan ka tilen silamɛya ka matarafaliw kan k'a dɔn k'a fɔ ale ala subhanahu wa ta'ala a ye silamɛya diina min ɲini fɛ o de ye ala bato la belebele o kɛcogo ɲuman n'i y'o kɛ i bɛ ala sɔrɔ laɲini bɛ sabati o de ye ala kɔrɔsi dafalen n'o kɛra a ka ca ala fɛ ala bɛ don i ni setanɛ ni ɲɔgɔn cɛ ala bɛ tanga d'i ma ka kisi d'i ma k'i kɔrɔsi ka bɔ ka i tiɲɛfɛn bɛɛ lajɛlen ma a b'i bila kanda siratigɛ ɲuman kan donc n'o de ye ko in ye o ye ko la belebele ye ko min kan ka ɲini diɲɛ ni lahara n b'a ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya n'aw ye o ko min filɛ n'o ye ala ɲɛsiranya ye ala ye nafa ni fayida minnu fɔ a la a n'a ye hɛrɛ ninnu fɔ a la o ka bon fo k'a fɔ k'a ka bon kuma kɛr'o kan jumajan tɛmɛnenw na ka caya an tɛna segin o kan ka bɛn waati degun ma mais min m'a intéressé bi o hukumu kɔnɔ an k'a dɔn k'a fɔ ala y'an bonya ni diinɛ ye min kɛ a tilala ka bonya bolofara caman caman a y'o k'an ye silamɛya diinɛ in na o dɔ de ye jumɛn ye bi an ka kuma bɛ boli min kan o de y'a ye an bɛ waati barikama min na an bɛ kalo barikama min na n'o ye rajaba kalo ye n'o ye ala ka lahɔrɔma kalo ye n'i ko ala ka lahɔrɔma kalo i ko ala ka tanga kalo i ko ala ka gasi kalo i ko kalo minnu n'olu u niyɔrɔji sigilen don ala yɔrɔ ala y'a ɲini adamadenw fɛ u k'o kalo ninnu u k'a bonya u ka tanga da o kalo ninnu kan u kana ala kɔtɔ k'a la u kana ala sɔsɔ k'a la u kana dantɛmɛ walew k'a la u kana tiɲɛniw k'a la u kana baara kɛ baara min man di ala ye baara min bɛ tiɲɛni don danbew la baara min tiɲɛni don adamadenyaw la adamadenw ka hinɛ ɲɔgɔn na ka ala waleɲuman don a kɔnɔ ka ala bato a kɔnɔ ka hinɛ ɲɔgɔn na a kɔnɔ ka ɲɔgɔn dɛmɛ sira ni ŋaniya ɲumanya siraw ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ a kɔnɔ ka kɛ ɲuman kɛla ye kudayi a kalo ninnu kɔnɔ n'o ye rajaba kalo ye o kalo ninnu ye kalo 4 ye kalo 7 in ala y'olu tugu ɲɔgɔn na mais a ye rajaba dan a kelen na o de y'a to arabu k'a ma ko rajabul fard rajaba min b'a kelen na k'a ma sɔrɔ o kalo 4 n'i ko k'i b'u suit
i b'a fɔ seli furancɛ kalo ni selinjini kalo n'o sara kalo min bɛ d'a kan o ye Ala ka lahɔrɔma kalo belebele dɔ ye n'o bɔra yen seliba kalo o ye Ala ka kalo belebele dɔ ye n'o bɔra la anw b'a fɔ kalo ma jɔminɛ nin kalo saba min tugulen bɛ ɲɔgɔn kɔ nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye Ala ka tanga a n'a ka gasiya kalo ye minnu ma ka bɔ Ala ma subahana wa taala kosɛbɛ nin saba tugulen bɛ ɲɔgɔn kɔ ka rajaba bila a kelen na kuma ti kalo tɔw nɔfɛ kuma bɛ rajaba in de nɔfɛ an bɛ jɔyɔrɔ min na i n'a fɔ bi insha Allahu taala o rajaba min filɛ Ala ye bonya caman caman k'a la k'a masɔrɔ fɔlɔ fɔlɔ Nabilahi Ibrahima ka diina min tun bɛ yen n'o o nɔɔni dɔw tun bɛ yen Maka a tun bɛ yen arabula o de ye k'a fɔ jahiliya warankatara repɛriw tunna adamadenw na adamadenw taar'u nin dunganaw fɛ u tugura sitana kɔ mais Ala y'i kanda a fitila yelen dɔɔni min bila mɔgɔw ka ɲɛnamaya la o tun y'a ye nin kalo 4 ninnu kɔnɔ gasiyaw tun bɛ sigi hali n'a y'a sɔrɔ kɛlɛ de bɛ sen na n'a waati sera kɛlɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔngiri a bɛɛ bɛ dabila ni ɲɔgɔn tɔɲa ni yɛrɛsagokɛ min bɛ yen ni nin kalo damadɔ ninnu sera a bɛɛ lajɛlen de bɛ dabila o tun ye Nabilahi Ibrahima ka diinɛ kɔrɔ o culture min tora arabu la o tun y'o lahalaya dɔ ye o de la Ala ko tanga kalo don joli man kan ka bɔ a la ni man kan ka tiɲɛ na tiɲɛni mun si man kan ka k'a la Ala kan ka bɔtɔ a la de ka Ala wale ɲuman dɔn ka hakilisigi ni basigi di adamadenya ma ka kisi ni tanga k'o waleya kɛ sigidaw kɔnɔ walasa adamadenya ka lafiya n'an ye san mun bɛɛ kɛ kɛlɛ la kalo 12 in na kalo 4 bɛ yen n'o ye san tilancɛ sabanan kelen ye an ka se ka lafiya sɔrɔ ka hakilisigi ni basigi sɔrɔ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ walasa ɲɛnamaya ka se ka développer mɔgɔya ka se ka basigi danaya ka se ka don adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ nin kalo in y'o kalo belebele dɔ de ye n'an b'o rajaba kalo min kɔnɔ o kalo min filɛ n'o ye rajaba kalo ye Ala taara ka na bonya wɛrɛw k'a la n'a ye alakira bonya n'a ye sallallahu alaihi wasallam an b'a fɔ min ma alakira ka sanayɛlɛ a kɛra nin kalo in de kɔnɔ i n'a fɔ dɔnnibaga fan caman b'a fɔ cogo min a kɛra kalo in tile 27 o su n'i y'o jateminɛ i b'a fɔ bi an bɛ juma na araba nata k'a dugu jɛ alamisa la o de bɛ bɛn ni Ala sɔnn'a ma alakira sallallahu alaihi wasallam a ka isra wal miraj ma n'o ye 26 n'o tilenna donc 27 su Ala y'o de kɛ alakira ka sanayɛlɛ ye Ala y'o kɛ alakira ka sanayɛlɛ ka da kun caman kan Ala belebele de ye jumɛn ye a y'a dabɔ a kama ka alakira ka bonya min latigɛlen don Ala yɔrɔ k'o da kɛnɛ kan ni k'o dafa k'o tɛmɛ alakira ye o y'a sɔrɔ bonya kɔrɔ in bɛ yen mais a waliyali ni k'a da kɛnɛ kan ka adamadenya bɛɛ lajɛlen seedeya ka danfɛn bɛɛ lajɛlen seedeya Ala y'a dabɔ ka alakira sanayɛlɛ ka danfara don a ni kira tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni bonya caman kɛ kira tɛmɛlenw ye nka n bɛna fɛn kɛ Muhamadu ye min ma deli ka kɛ danfɛn ye wa min ɲɔgɔn tɛna kɛ danfɛn wɛrɛ ye Muhamadu kɔfɛ sanayɛlɛ in nan'o na a nana contexte jumɛn kɔnɔ o y'a sɔrɔ alakira ye san 10 kɛ Maka a bɛ diinɛ lase a y'a lase tɔɔrɔ kɔnɔ a y'a lase gɛlɛya kɔnɔ a y'a lase lajabaw kɔnɔ a ba nanina a fa nanina a yɛrɛ tɔɔrɔla a bugɔra a gɛnna fɛrɛ jugu bɛɛ tigɛra ko ka alakira faga ni k'a bɔ dugu kɔnɔ ni fagali ma se ka kɛ alakira tɔɔrɔ hujunu na a tɔɔrɔ gɛlɛyaw la mais alakira sabatira Ala ka diinɛ nɔfɛ a ma diinɛ ye a ma yɔgɔyɔgɔ a nɔfɛ alakira kɛra maa kandalen ni Ala ka kanda ye a kɛ maa sabalilen ni Ala ka sabali ye a kɛra maa muɲunen min bama diinɛ ye ma don min Makakaw nan'i kanto a ma ko Muhamadu ka diinɛ ko in nɛgɛ bɔra sisan an y'i kɛlɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na an dɛsɛr'i la n'an ka négocier an ka fɔ ka bɛn kɛ e bɛ dɔ to an fana bɛ dɔ to an ka bɛn fɔ la sigi ka se ka diya ni ɲɔgɔn cɛ u ko Muhamadu n'a y'a sɔrɔ nafolo ka di ye diinɛ ko kuma dabila an b'an ka nafolo bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka d'i ma bi i ka kɛ ni ɲɔgɔn banna tɛ dugukolo in kɔ kan u ko Muhamadu n'a y'a sɔrɔ o tɛ fana ni masaya de ka di ye a fɔ an ye bi an b'i kɛra an ka faama ye arabu bɛɛ lajɛlen ka masaya de bɛ k'i ye wa o bɛ to i ka denbaya n'i ka kɔlɛ la fo ka taa se lahara ma o tɛ minɛ na Muhamadu n'a y'a sɔrɔ fɛn o fɛn nata b'i la diɲɛ na o fɔ an ɲɛna an b'o ɲini n'o bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'o d'i ma min b'a ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ k'an ka Ala minnu buruja k'o jaasi k'u tɛ Ala ye an bɛ fɛ i k'o dabila i bɛ ka silamɛya laseli min kɛ an bɛ fɛ i k'o dabila ko Ala ye kelen ye o kuma o dabila i kan ka bɔ an ka sira fɛ an fana bɛ b'i ka sira fɛ wa n'i sɔnn'o ma i bɛ fɛn o fɛn ɲini an b'o k'i ye wa an ka tɔɔrɔ si tɛ s'i ma bonya ni karama o de b'an ni ɲɔgɔn cɛ o y'o fɔ Muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wa sallam don min a fɔra a ye a binancɛ Abu Talibi ka sira fɛ alakira y'i sigi k'i taasi k'i miiri fɔ yɔrɔ janna a ɲɛji warawara la a ye mun fɔ a binancɛ ye jaabi kɔma seginna a ko wallahi ya ammi law wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al amra lan atrukahu abadan hatta yudhhirahu Allah aw uhlaka dunahu a ko Ala m'a ɲini fɛ ko wallahi binancɛ n'a y'a sɔrɔ nin dira min filɛ ni tile de dira ne ma n kini bolo fɛ ka tila ka kalo di yan n numan bolo fɛ ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen maîtrise bɛ ne de bolo diɲɛ bɛɛ lajɛlen contrôle bɛ ne de bolo ko n ka nin diinɛ min filɛ ko n k'a to yen ko an t'a to yen fo Ala ka diinɛ in sankɔrɔta ka diinɛ in yenge ka fanga di diinɛ in ma diinɛ in ka dɛsɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ou bien ni Muhamadu ka halaki kɛra sɔrɔ o ma kɛ o fila dɔ la kelen don k'a fɔ diɲɛ nata dɔ de bɛna k'an bɔ a sira fɛ k'a fɔ diɲɛ nafolo dɔ de bɛna k'an bɔ a sira fɛ
ne to Muhammad ye ala ye Muhammad sabati diinɛ kan ni sabati cogo ɲuman ye donc rajaba kɔnɔ a ɲinimaaw fɛ an ka sigi ka hakili jagabɔ kɛ ala kira ye gɛlɛya ni sɛgɛn min sɔrɔ anw nɔfɛ diinɛ in na a n'a sabatira ka se hakɛ min ma diinɛ in kɔnɔ an bɛ waati min na bi diɲɛ waati nɔgɔmanw tɛ an fana ka sabati an ka diinɛ kan ni diɲɛ fitinaw bonyana cogo o cogo a nafolo ko bonyana cogo o cogo a nata ko bonyana cogo o cogo an k'a dɔn k'a fɔ an bɛ nafolo minnu sɔrɔ haramu sira fɛ an bɛ min sɔrɔ surafɛnw sira fɛ an bɛ min tɔɔrɔ ɲɔgɔn tɔɲɔgɔnw sira fɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye fu de ye nin fɛn jirala Muhamadu la min ka fisa ni nin bɛɛ lajɛlen ye a ko n bɛ ala de nɔfɛ dɔrɔn n bɛ ala ka diinɛ n b'o de laseli ko ɲuman na o don n'a tɔn hawjara nafolo nɔfɛ a ka diɲɛ bɛ tiɲɛ a ka lahara bɛ tiɲɛ nka ala y'a da ni nɔrɔ min f'a ka nɔrɔ in lase a sabatira Muhamadu ko tɛ anw de ko don an ka se ka leçon sɔrɔ a la an ka se ka sabati ka kanda sɔrɔ an k'a dɔn k'a fɔ ni diɲɛ yɛlɛmɛ-yɛlɛmɛw kɛ cogo o cogo ni nɛgɛfɛnw ni nɛgɛlafɛnw cayara cogo o cogo an ka sabati an ka diinɛ in kan o de ka bon n'a bɛɛ lajɛlen ye an ka n'o falen diɲɛ foyi la an k'a dɔn k'a fɔ o de bɛ laban diɲɛ kɔnɔ wa o de bɛ laban lahara fana o y'a fɔlɔ ye a filanan ye min an k'a dɔn k'a fɔ ala ye bonya min kɛ alakira sallallahu alaihi wasallam k'a sanayɛlɛ ka taa sanfɛ o ye danfaraba ye alakira ni manton tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani kira tɔw ni ɲɔgɔn cɛ o bonya in ni ala de ye Muhamadu bonya a wajibalen don anw fana kan waati ni waati an k'an sigi k'an miiri k'an hakili jagabɔ Muhamadu bonyana ala fɛ a bonyana nabi ɲuman tɛmɛlenw fɛ a bonyana kirabaw fɛ anw yɛrɛ min Muhamadu ka manton ye an ye mun de kɛ bonyamasegin ye alakira ye sallallahu ta'ala alaihi wasallam alakira ka bonyamasegin de ye jumɛn ye an ka alakira kanu tiɲɛ na an dusukun na an ka kɛ alakira fɛ hakika yɛrɛ la kɛn fɛ min n'o dafalen don ni fila k'a fɔ t'a la fila mɔgɔya t'a la o de ɲini min na o kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ alakira ka bonyamasegin de ye jumɛn ye an k'an janto alakira ka diinɛ na ka alakira ka diinɛ in k'a kɔrɔsi alakira ka bonyamasegin de ye min ye a ye cɛsiri min kɛ diinɛ in laseli la n'a taara k'o kalifa to an bolo a taara k'o daniya to an bolo an k'an cɛsiri an fana ka diinɛ in lasecogo ɲuman na n'an nɛnkun ye n'an dusukun ye n'an farikolow ye n'an ka kɛta n'an ka fɔta n'an ka lamaga n'an ka lahala bɛɛ lajɛlen ye an ka kɛ exemple ɲuman ye adamadenw ye an ka kɛ walanda ɲuman ye adamaden ye an ka kɛ bilasiraba ye adamadenw ye ka taa alakira ka sira kan o ye alakira ka bonyamasegin dɔ ye alakira ka bonyamasegin dɔ de ye jumɛn ye ka duwawu kɛ alakira ye ka foli ni wale ɲuman dɔn k'a ye khasatan ka seli kɛ alakira kan sallallahu ta'ala alaihi wasallam sanga ni waati bɛɛ lajɛlen k'a ɲini ala fɛ ala k'o hinɛ n'o baraka k'o lase alakira ma n'o kɛra a ka ca ala fɛ an b'a fɔ n'an bɛ bonyamasegin ka ɲɛsin alakira ma an b'o sira dɔ kan donc nin kalo in y'o de an kan k'o don an ka programme na k'a don bala kosɛbɛ walasa an ka se ka alakira ka hakɛ fitinin an ka se ka dɔ di o la walasa ala ka se k'an lakodɔn k'a dɔn k'a fɔ ale ye nɛɛma min k'an ye an y'o waleɲuman dɔn wa an y'a barikada fana nin kalo in bɛna mun fɔ an ɲɛna walanda sabanan na a bɛna fɔ an ye k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a sanayɛla waati min ala ye bonyaba min k'a ye ni k'a fana n'o ye o de ye seli ye seli min filɛ an bolo n'o de ye silamɛya jɔsen filanan ye ni ala ye seli in de kɛ nɔɔrɔ ye muminu dusukun na a y'a k'u ye kanda ye ka bɔ dibiw ma a y'a k'u ye kanda ye ka bɔ filiw ma a y'a k'u ye dɛmɛbaa ye dɛmɛ min n'a bɛ se ka hɛrɛ bɛɛ lajɛlen las'i ma a bɛ se ka fisamancɛ bɛɛ lajɛlen las'i ma a bɛ se ka tɔɔrɔ bɛɛ ɲɔni ka b'i ma ala ye seli in kɛ n'o sababuya ɲuman de ye k'o d'a ma o seli min filɛ bato tɔw dira alakira ma sallallahu alaihi wasallam dugukolo kɔ k'a ye ni jibirila ka cidenya ye nka ala de ye alakira invité ka taa sankolo la ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min tɛ sankolo ye ka alakira sallallahu alaihi wasallam ka bonya ni karama k'o ma segin a ma a k'a ma n b'i fana ni mun ye n b'i fana ni ala bato ye n'o ye seli kɛcogo ɲuman ye seli min filɛ o de la muminu y'a sɔrɔ vraiment lafiya si tɛ ɲɛnamaya kɔnɔ ka seli yɛrɛ kɛcogo ɲuman bɔ o y'a sɔrɔ damu si tɛ ɲɛnamaya kɔnɔ ka seli yɛrɛ matarafa ko ɲuman bɔ i n'a fɔ ala y'a di alakira ma cogo min i n'a fɔ alakira n'a ka sahabaw fana y'a waleya cogo min o seli min filɛ ala ko n'an y'o de kɛ a kɛcogo ɲuman na a b'an fataniya k'an bali ka bɔ tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma ka bɔ kɔnko bɛɛ lajɛlen ma ka bɔ damatɛmɛwale bɛɛ lajɛlen ma ka bɛ danbeciyɛko bɛɛ lajɛlen ma ni fɛn o fɛn n'o de ma ɲɛ a ma diɲɛ ani lahara a ko n'an ye seli matarafa ka ɲɛ a kɛcogo ɲuman na ala b'an kisi ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma ala bɛ don ani nin bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ a wajibira bi n'an bɛ seli ka anniversaire kalo la an k'an sigi k'an ka hakili jagabɔ alakira taara ka seli min to an bolo n'a y'a sɔrɔ a bɛ ka kɛ an ka lahalaw la kɛcogo ɲuman na tuma dɔ n'i ma filɛli kɛ i b'a fɔ misiriw ka ca wa misiriw bɛ fa jumadonyaw fɛ ani donbaw fɛ o ye tiɲɛ ye nka seli condition ye min ye n'o ye ka seli kɛ ni dusukun ye ka seli kɛ ni ala dɔn ye ka seli kɛ ni mafa ye ka seli kɛ ni ala ɲɛsiranya ye ka seli kɛ n'a kɔrɔ dɔn ye est ce que o b'an ka lahalaw la bi wa n'o t'an ka lahalaw la o kɔrɔ ye k'a fɔ n'an tɛ ka changer o yɔrɔ de bɛ k'an jɛ seli la f'an ka seli dɔn de an ka sɔrɔ k'a timiya sɔrɔ an ka sɔrɔ k'a diya sɔrɔ seli kan ka changement min don an ka ɲɛnamaya la individuellement et collectivement an ka se k'o changement nin ka se k'o sɔrɔ walasa an ka se ka kɛ ala jɔn ɲumanw ye an ka se ka kɛ jɔn ye minnu ma ka di ala yɔrɔ subhanahu wa ta'ala donc an b'o waati min na n'o ye seli ka anniversaire
a bɛ ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ni nin waati ninnu sera i ka segin i yɛrɛ ma i k'i yɛrɛ ɲininka i ka seli kɛcogo ɲuman na n'a y'a sɔrɔ min ma dafa i k'i bama o ka dafa n'a y'a sɔrɔ min fana ka surun dafa la i k'i jija i ka dɔ fara i ka cɛsiri kan wa kelen kelen bɛɛ k'a dɔn a fɔra yan ka caya k'a fɔ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ lahara fɛn fɔlɔ min bɛ ni adamaden bɛ ɲininko la ka kɔn i ka baara bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ o y'i ka seli de ye dɛ n'o ɲɛna k'a ye k'a fɔ a y'i nɔ bɔ i ka ɲɛnɛmaya la alhamdulilahi rabbil alamin a fɔra a banna i ka dossier tɔw bɛ filɛ wa a ka ca ala fɛ i ni kisi ni kunnadiya de ka surun n'a yɛrɛ k'a fɔ i ka seli de ma ɲɛ hali ni baara tɔ bɛɛ lajɛlen ka ɲi i ka dossier bɛɛ de bɛ datugu k'a bɛɛ mɔntɔn k'a bila ko y'i ka baara tiɲɛnen o y'i kunnagoyalen o bɛna sɔrɔ sun ka ɲi hiji ka ɲi jaga ka ɲi a tɔ bɛɛ lajɛlen sarakati ka ɲi i jogo ka ɲi mɛ a tɔ bɛɛ ka ɲi mɛ ni nin ala bɔtɔba in n'o tiɲɛna i k'a dɔn k'a fɔ ko tɔ bɛɛ lajɛlen fana bɛ da o de k'a bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ ni ko min an ka kisi sirilen b'a la an ka tɔɔrɔ fana bɛ se ka bɔ a la ala k'an kisi a ma an kan k'an bama o ko in ma k'an janto a la kosɛbɛ sango ala y'a di alakira ma cogo min n'a y'a d'a ma sankolo la a y'a d'a ma kɔrɔta la k'a jira la k'a fɔ ne ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'i bama a ma ala b'i sankɔrɔta ala b'i bonya i n'a fɔ a ye sankɔrɔta min da alakira ka nin ko in na an b'a ɲini ala fɛ faamuyali ko ɲuman ala k'o d'a ma wala na naaninan ye min ye nin kalo in kɔnɔ o de y'a ye k'a fɔ an bɛ kalo min na kisi kalo don an bɛ kalo min na basigi kalo don an bɛ kalo min na hakilisigi kalo don an bɛ kalo min na bunadamadenya ka lafiya o kalo don a ɲini man kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ san kɔnɔ hali n'a kɛra siɲɛ kelen ye n'o ye nin kalo ye k'a taa daminɛ na f'a laban an ka taa sigi ka hakili jagabɔ kɛ an bɛ ka waleya jumɛn de kɛ bi min bɛ se ka na ni basigi ni hakilisigi ye an ka duw kɔnɔ an bɛ ka waleya jumɛn kɛ bi min bɛ se ka na ni basigi ni hakilisigi ye an ka sigidaw kɔnɔ an bɛ ka waleya jumɛn kɛ bi min bɛ se ka na ni hakilisigi ni basigi ye an ka jamana kɔnɔ an bɛ ka waleya jumɛn kɛ bi min bɛ se ka na ni cɛbɛ ani kanbɛn ye ni lafiya ye adamaden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ min ye silamɛ ye min tɛ silamɛ ye o a bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ hali n'a sɔrɔ bato ma kɛ kelen ye ala ɲinicogo ma kɛ kelen ye bunadamadenya min b'an fara ɲɔgɔn kan dugukolo in kɔ kan yan o kɛcogo ka se ka kɛ lafiya ni ɲɔgɔn dafa kɔnɔ n'o ye échange min bɛ tɛmɛ an ni ɲɔgɔn tɛ sabula ala y'an dan k'an siri ɲɔgɔn na k'an kala ɲɔgɔn na an ka nafa n'an ka tɔɔrɔ n'an ka degun bɛ se ɲɔgɔn ma o kɛcogo ɲuman silamɛ de b'o garanti an ye hali n'a sɔrɔ an ka diinɛw tɛ kelen ye a bɛ wajibiya n'aw kan bi an k'o réflexion kɛ bi walasa o ka se ka kɛ comportement ye a bɛ fɔ min ma culture de la paix o ka se ka jɛnsɛn dugukolo in kɔ kan n'o ye hakilisigi o kodɔn ye n'o ye hakilisigi ni basigi o faamuya ye n'o ye a tabiyaw ye n'o ye a taabolo ye o ka se ka jɛnsɛn an kelen kelen bɛɛ lajɛlen dusukun na a ka kɛ waleya ye walasa jamana in ka lafiya n'a ye n'o kɛra an b'a fɔ hali ni jamana in ma kɛ silamɛ jamana ye a ye nafa sɔrɔ silamɛ la sabula silamɛ se k'a ka sécurité garanti a y'a ka hakilisigi garanti a ye lafiya don jamana kɔnɔ o de ye silamɛ bɛ min ɲini an fɛ bi o de y'a to ni nin kalo in n'a ɲɔgɔnw sera o waati hali ni arabu bɛ ɲɔgɔn faga da n'u ka jahila bɛɛ lajɛlen u bɛ seselefe kɛ u b'a dabila u b'a fɔ kɛlɛ man kan nin kalo in kɔnɔ niw man kan ka tiɲɛ nin kalo in kɔnɔ joli man kan ka bɔ nin kalo in kɔnɔ an man kan ka digi kɛ ɲɔgɔn na an man kan ka ɲɔgɔn tɔɔrɔ an man kan ka don gasiyaw la ka dan tɛmɛ nin kalo in kɔnɔ an ka ko bɛɛ lajɛlen dabila fo nin kalo ba in ka ban donc silamɛ ka civilisation de ye nin ye silamɛ ka culture de ye nin ye silamɛ ka apport de ye nin ye ka di adamadenya ma k'a dɔn k'a fɔ ala y'an dɛmɛ de an ka se ka lafiya sɔrɔ an kana baga ɲɔgɔn ma an kana ɲɔgɔn tɔɲɔ an kana fɛn kɛ min bɛ ɲɛnamaya gɛlɛya an bolo jamana in mago b'o la bi an kelen kelen bɛɛ lajɛlen mago b'o la an ka du kɔnɔ an ka sigidaw kɔnɔ an ka lamaka cadre bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an bɛ domaine d'activité fɛn o fɛn na an mago bɛ kɛ nin culture in sɔrɔ walasa an ka se ka lafiya don da bɛɛ lajɛlen fɛ n'o kɛra an b'a fɔ rajaba a leçon a faamuyara n'o kɛra an b'a fɔ alakira sallallahu alayhi wa sallam a ka bonya sinsinna an fɛ nin kalo in kɔnɔ n'o kɛra an b'a fɔ ala kelebantiya o sabatira kɔnɔ wa ala batoko ɲuman o bɛ sabati a kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala m'o kɛla an ye kalo in barika a n'a hɔrɔma n'a fisamanciya an b'a ɲini ala subahana taala fɛ ala k'o di an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ka ala bato tiɲɛ tiɲɛ bato min bɛ jaabi sɔn kelen bɛ bato min ma ala yɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye ala ma an bɛɛ lajɛlen jurumu kafari la wasa masa ye ala subahana taala ya rabbi ala k'o nɔgɔya an ye aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين. بدو ننصر الله كالسياو ما بي جمع كتبا كنكا دكتور حمزة مايغا مصر الله مصر مينا بي بماكو أسي 2000 كونانا جمع جيجنين كوفي أني حمزة أني بارو منونغي أكا كالان چوغو ياوكان kana sa kalmamiyat damine cogo ma anan balma munun bi abobo ɲɔgɔn kɔrɔ ka juma in fɛnɛ seli ka taa se olu fɛnɛ ka ɲɛnamaya cogoyaw ma ni ala ma an ka jɔnya yira an na juma wɛrɛ inshallah an bɛna o yira aw la tv shirifila sanfɛ o kama an b'a fɔ aw k'an bɛ juma wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا